الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وآل بيته الطاهرين الطيبين المعصومين وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأخواتي المشاهدين لقناة شرفلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم بدي شرفلا تلسو لجباو أمي أوفو كوالي نماندو كو بركدا أو كان يمدا نتلسو بينا جوي كالو تلموا أني ناني سامبافلا أني تاني وورو أني نيون سورو باماكو كارتيلا وبمي ولي كوشيكوروني wajulu bakeneka wajulu ni o kɛra labɛnba min labɛnna groupe shirifila et la famille Haidara olu fɛ n'o de ye shirifiw kanunba ka fara jamiyati ansar din islam olu farala ɲɔgɔn kan ka nin wajuluba in ka ale boloda. Wajulu in dabɔra hukumu min kɔnɔ o de a Seyd Muhammadil Madani Haidara ale ka fatuli tile 40 o sankunbɛw baara wajulu ninnu bolodara ka da u kan. Nin ye wajulu in kolobɔ kariko fɔlɔfɔlɔ ye o tuma na Bamakɔ kɔnɔ. La wajulu in sigira ni ŋaniya min ye ko k'a kɛ hinɛ lase shirifi fɛn fɛn ni olu fatura ka kɔn Muhammadil Madani ɲɛ ani minnu fatura a yɛrɛ kɔfɛ ni ka sɔrɔ ka bonya bɛɛ ta ni k'a di a Seyd Sherif Usman Madani Haidara ale denw ma. O la n badenw u ye wele bila wajulukɛla min ma o kana wajulu kɛ an ye ka kɔn Badara Ali Haidara ale ka nali ɲɛ o ye a Sheikh Adam Sanogo ye. Wajulu in kɛra wajulu wasalen ye cɛw musow denmisɛn maakɔrɔ bɛɛ de bɔra kɛnɛ in kan. An ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛma da o fɛ. An bɛ saliya kuntigi Mahamadu ka kisi ni nɛɛmɛ b'a ɲɛna. Nin kɛnɛ ayiwa fɛn wɛrɛ tɛ nɔ a ju fɔ la nin ye sirifeerekalu ka bonya ye ka segin o mɔ mais a ju tɛ fɛn wɛrɛ ye an k'a dɔn depuis lawale la sirifelu ala ka bonya b'u kan ala y'a fɔ kira y'a fɔ o kuma la a wajibiyalen don an kan ni mɔgɔ min bɛ ala fɛ n'i bɛ kira fɛ nunu tanoni nunu monyali o wajibiyalen do bɛɛ kan mais ni ma kɛ minnu y'a kɛ la olu b'a nafa sɔrɔ mais ne ma fɛn kɛ i kana fɛn sɔrɔ a rɔ dɛ. O kuma la nkɛnɛ an bɛ dugutigi fo i m'an sigi kɛnɛ nin kan i sigi ye dugu rɔ i ma alimami bɛ misiri bɛ jɔ i sigi ye dugu rɔ. O kuma an bɛ o bɛɛ lajɛlen fo kira mantonya la ka sirifilakalu bɛɛ fo an y'u se da yɔrɔ min na an m'an se da ye an minnu ye nin kɛnɛ labɛn a kana seliya dɛ fɛn m'an ɲɛ ni min ka bon ni nin bɛɛ ye ala k'a sara ala ka leminiya ala k'a diya an ni silama bɛɛ lajɛlen ma. Président tɛ yan mais ne président dɔwɛrɛ ye wa wajibiyalen kan n ka wuli ka n jɔ ka kuma an bɛ sirifilakalu bɛɛ lajɛlen fo. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallam. Ola commune Ansar Dini bureau tɔgɔra an ka président ba n'o ye Ablaye Traoré o tɔgɔra an bɛ naba bɛɛ fo u bɔr'u ka so u nan'u ka so an b'u fo fɛn minnu natɔ sɔrɔ u kan'u sigitɔ sɔrɔ ala ka sigi in kɛ hɛrɛ ye ala k'a wuli hɛrɛ la a kɛra sirifu minnu kama ala k'a nafa d'an ma diɲɛ na k'a nafa d'an ma lahara ala k'a k'an ye bonya ni kɔrɔta ye sirifu yɛrɛ ala k'u mɛn an ɲɛ ala k'u mɛn an ɲɛ ala k'a mɛn u kɔ ala k'u kanu don an na ala k'u kanu na an na malimanw bɛɛ lajɛlen na hakɛtɛw b'o kan sallallahu rasulu. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. An kelen kɔfɛ ka shitane gɛn ka bɔ an ka kɛnɛ kɔnɔna na an m'an sinsin n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye masa min y'a daminɛ n'ale de b'a laban. O kɔfɛ an bɛ sɔli Aminata ni Abdulayi den kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ tugura kɔ fo ka se lahara ja don ma ya rabi ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o jamakulu la. An b'aw fo ni kelenya ni badenya ni silamɛya ka foli ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. O kɔfɛ an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na an ka kɛnɛ belebeleba in bonya an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Alahu subahana wa taala fɛ ya rabi fɛn min ma aw natɔla sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ an ye aw bɛɛ lajɛlen kalifa masala masa min ka kalifa tɛ tiɲɛ. O kɔfɛ an bɛ bi dimanche don ka bɛn ni le 24 juillet 2016 ye
sigi kun ye kelen pewu dɔrɔn de ye n'o de ye an karamɔgɔ an ɲɛminɛbaga n'o de ye duwawudenw ka ɲɛma ye Mohamɛdi Elmadani Hayidara ale ka fatuli tile 40 san kunbɛn don o tuma groupe Cherifila musow an ye an sigi k'an miiri fɛn min ye fa anw man ka ɲina a kɔ sabula a ye nɔba to anw musow ye diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen b'a kanu an bɛ donni minɛ i komi bi i ka den sɔrɔ min bɛ kɛ fa ɲɔgɔnna ye sabula fa kɛra a fa kunnawoloden ye a kɛra a baw kunnawoloden ye a jɔra balimaw jigi kɔrɔ ka kɛ sinji ɲuman ye ka kɛ teri ɲuman ye ka kɛ karamɔgɔ ɲuman ye o tuma an bɛ dugawu kɛ fa ye yarabi a bɛ nɛɛma min na ala k'a jidi ani a balima furew bɛɛ lajɛlen sirifi furew bɛɛ lajɛlen yarabi ala k'a kɛ olu yɛrɛ kama ala ka ɲɛnama hinɛ kɛ anw yɛrɛ ye ala k'a kɛ ninnu kama an bɛ taa don min na o ka sɔrɔ an ni ala bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ groupe Cherifila musow farala ɲɔgɔn kan ka fara an ka cɛw yɛrɛ fana kan ka ni kɛnɛ belebeleba in sigi sabula musow ko k'olu man ka to kɔ Hayidara ni a denw kungo la sabula ka nin y'a ta k'a lajɛ kira tilela alayhi salam kira nana ni diinɛ ye wagati min na a kun b'o de fɔ a ka kumaw la ka caya a ko ni Seyidina Aliyu ka npanmuru tun tɛ ni Seyidatu Kadija ka nafolo tun tɛ ko diinɛ in tun tɛ a seyɔrɔ sɔrɔ o tuma na o kɔrɔ musow aw ti fɛn den ye diinɛ ko la o tuma n'an y'a ta k'a lajɛ hali tariku la silamɛya tariku yɛrɛ la jeli fɔlɔ min bɔnna ala ka dugumakolo sanfɛ silamɛya tɔgɔ la muso de tun don n'o de ye Seyidatu Sumeya ye o tuma musow aw ti ko den ye an man ka saliya yɛrɛ fana n'i ye hali an karamɔgɔ lajɛ bi ka Bamakɔ sɔrɔ ka sigi Bamakɔ yan o sababu ye anw musow de ko Hayidara to yan anw b'i dɛmɛ n'an ye lɔgɔma kelen sɔrɔ ka dun an n'an denw i yɛrɛ bi dɔ dun a la i n'i ka denbaya o hukumu de kɔnɔ bani sigira anw fɛ ba Maliba la surtout Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ o tuma groupe Cherifila musow anw ti ɲina bani kɔ bani anw bɛ layidu di e ma su in na e yɛrɛ tɛ i denw tɛ i mɔdenw i tulomasamaw fo ka se i fufa fu ma groupe Cherifila musow ye layidu di i ma an na i n'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an ni an n'an ka nafolo fo ka taa se anw yɛrɛ ka ninakili laban ma o kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ an tantiw n'i y'u ta k'u lajɛ n'o de ye tanti Jara n'a dɔgɔninw ye olu sɔnna olu minnu garisɛgɛ kɛra kira ka du kɔnɔna na olu kun kan ka se k'u sigi k'u bolo fila da u sen kan k'olu tilara ka ban nka la u m'o kɛ u sɔrɔ ka se cɛsiri jala ta n'i y'a lajɛ kira ka denbaya kelen kelen bɛɛ ka daminɛ Seyidina Aliyu la ka se Fatima Zaharaw ma ka se Asan ni Huseini ma anw ba ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ sigi san o san o ma dogo aw ansaruw si la o tuma an groupe Cherifila musow fana bɛ fɛ k'an sen da an baw senda nɔ la k'an sen da Sumeyata senda nɔ la k'an sen da Seyidatu Kadija senda nɔ la o tuma ala ka diinɛ k'a dɛmɛ an ni a n'an ka nafolo fo ka se an yɛrɛ ka ninakili laban ma o la an bɛ dugawu kɛ an ba ninnu bɛɛ lajɛlen ye yarabi sijan ani kɛnɛya ni lafiya bɛ ala bolo ala k'o d'u ma ka dugawu kɛ fa balimaw bɛɛ lajɛlen ye minnu balolen don yarabi ala k'u mɛn an kɔrɔ sabula mɔgɔ bɛ dugawu kɛ samaden ka siko de la nɔ tɛ ani barika wolo la yarabi sijan ani kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an ma yarabi an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ n'o de ye a Seyidi Sherifu Usman Madani Hayidara ale min sɔnna k'a ni di k'a ka nafolo di ka farikolo di ka dɔnni di ka jɛn a ka denbaya kɔ ala ka diinɛ a bɛ dɛmɛ walima ale bɛ sa ala sɔnna ka ala ka diinɛ k'a dɛmɛ a yɛrɛ balolen ɲɛna yarabi a bɛ fɛ Mali diinɛ surtout diɲɛ silamɛya bani bɛ fɛ silamɛya ka kɛ cogo min yarabi ala ka kɛ ten tɔ a bɛ fɛn min ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya a ye a bɛ siran fɛn min ye ala ka di ani o bɛɛ lajɛlen cɛ an y'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kalifa masala min ka kalifa tɛ tiɲɛ ka dugawu kɛ naba bɛɛ lajɛlen ye ka kuma kuncɛ ni Mohamɛdi Madani ye halisa ala ka hinɛ a la ani an silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen yarabi ala ka kɛ fa kama ala ka ɲɛnama hinɛ kɛ anw yɛrɛ ye nka musow aw kana ɲina aw yɛrɛ kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ne ka bilaseli bɛ se musow ma an k'an cɛsiri diinɛ na ni anw tɛ n'anw t'a la a bɛ dabila siga fosi t'a la ni anw ti a la a bɛ dabila sabula diinɛ in jɔra ni musow ye i ye diɲɛ koba o koba ye ni musow t'a la kana siga n'i y'i sigi ka jateminɛ sɔni a dabilatɔla don o tuma an bɛ yafa deli kɛ an bolo fila b'an kɔ bɛɛ lajɛlen ye n'an donna mɔgɔ min gasi la wasalamu aleykum warahmatulahi wabarakatu ne ni Serifikɛ jɛra depuis an ka dɔgɔ n'o ye Mohamɛdi Madani Hayidara ye fa dɔgɔden kun don fa n'a ka faya depuis n y'a dɔn fo ka se a ka tununi ma ne ma deli k'a ye ko fa ye a taara a fa fan fɛ karamɔgɔ ka yɔrɔ la ka na k'a y'a sɔrɔ a ɲɛ kumunen don k'o don ko fa yɛrɛ lafiyara o ma kɛ fiyewu n y'a ɲininka siɲɛ baden n m'a ɲininka ko mɛ mun bɛ yen a b'a fɔ ko k'u sasi ɲɛ kumunen don bi dɛ mɛ n t'a dɔn kun jumɛn don donc
o bɛ dugawu fɔ a ka baara solo e yɛrɛ y'a siri an bɛ bɔ yan nɔ kuma caman k'an bɛ taa tournée la i b'a sɔrɔ fa man kɛnɛ i b'a sɔrɔ a man kɛnɛ yɛrɛ mais an bɛ tournée daminɛ ale de bɛ kɛnɛya ni bɛɛ fa bɛ dimi a kɔrɔ donc mɔgɔ min kun don a tun bɛ sira min kan a tun b'a kan ni tiɲɛ yɛrɛ a tun b'a kan ni ala ko ye donc nin kɛnɛ in nin fana y'anw ka kɛnɛ ye fa ka kɛnɛ tɛ anw de ka kɛnɛ don tasibila don anw de ma anw de kan ka fa ladege a ka baara la o ye jumɛn ye o ye dugawudenya ye o ye alabato ye o ye ala ko suma ye ne ma deli k'a ye fiyewu diɲɛlatigɛ la ko fa ni mɔgɔ dɔ bilala ɲɔgɔn na ko dɔ la mɔgɔ min don i b'i yɛlɛ k'i jɔ a sen kan a t'a sama ka bɔ i kɔrɔ fiyewu fo n'i tilara kuma min n'i y'a bɔ a kan kuma min a b'a kɔ don donc an bɛ dugawu k'a ye ala k'a kɛ fa kama a k'an yɛrɛ hamiw dilan a ka yafa an ma a ka hamiw dilan a ka yafa an ma kira n'a so kama n tɛ se kuma na kosɛbɛ ni fili min yera kuma na a bɛ hakɛ to komi su in na kuma jan tɛ an bɛɛ bɛ ala deli a k'an bɛɛ kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ka kuma in bɛɛ daminɛ ni ala tɔgɔ ye ka sɔli kiraba kan n'o ye muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ka silamɛ bɛɛ fo cɛman n'a musoman denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba n'o ye silamɛya ka foli ye ka tila ka an fa fo an n'an ɲɛmɔgɔ seyidi sherif usman madani haidara nin kɛnɛ in kan an ka karamɔgɔ min bɛ yan n'ale bɛna wajuli kɛ adamu sanogo an b'a fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ groupe shirifila mɔgɔw fo u ka nin hakilina ninnu na an'u ka cɛsiri ninnu na an'u ka timinadiya ninnu na dan ti foli min na fitiriwale ye kafiri de ne nana kɛnɛ kan ne kumasi cɛra de fako i b'a dɔn mɔgɔ n'i ye fɛn dɔ minɛ n'i bɛ ka fɛnw caman b'i bolo i bɛ k'a dilan ni min y'i kamana gan i b'o bila fɔlɔ ka tɛmɛ ni tɔw ye donc fako ne kelen don k'a bila fɔlɔ ne ma ɲɛ sɔrɔ a la mais n y'a ko segin ala ma ala de y'a tigi ye nin miiri kɛnɛ ye nin tasi kɛnɛ ye donc ne tɛ se ka kuma fako la ka jɛnya parce que ale y'a fɔ cogo min na a bɛɛ kɛra ne ɲɛna fa ma tournée foyi kɛ k'a taara ka ne to tournée ninnu na a bɛ fɛn minnu kɛ a bɛɛ bɛ kɛ ne de ɲɛna programme mana di a ma n'a ma ne wele ko solo an b'a kɛ cogo di k'a sɔrɔ an b'ale de kɔ mais ne ma ɲaga o si la n ɲagara n'a jogo di o de la n'an kun kɔntan an tun b'a fɔ a ma ko sirifikɛ lebuntan lebu ma sɔrɔ sirifikɛ min na n'a dafalen don a jogo la sabali la maloya la lemaniya na k'i disi gosi k'i bolo kɔrɔta ko e fa tɛ dɛ ne yɛrɛ jɔnni bɛ n lebu dɔn n wolo yɔrɔ la n mɔ yɔrɔ la cɛ bɛɛ tɛ se ka nin fɔ donc ne bɛ kuma ɲɔngiri parce que kuma ye fɛn dɔ de ye wara don ni min farati a b'i dun mais ne bɛ dugawu kɛ ma fa ye ala k'a da yɔrɔ nɛma ka tila ka anw yɛrɛ ladi fa taara anw de bi yan an k'an jija fa kɔni ye tacogo ɲuman sɔrɔ ala ka tacogo ɲuman di an ma kunna se nin dɔrɔn dɔ ye téléphone bɔ ka ne ni fa photo yira a n'an ka sécurité dɔ Abidjan a sɛnɛ ka photo in yira ne na a ye photo in yira ne na dɔrɔn ne ɲɛ fara ji la parce que fa fatura o sécurité in fatura ne dɔrɔn de bɛ yen o ye ne miiri janya kosɛbɛ bon don dɔ la ne yɛrɛ bɛ bɔ yen photo in bɛ filɛ an bɛɛ kɔfɛ donc ala ka tacogo ɲuman di an ma ala kira kanu kosɔn n bɛ daya sɔli ala muhamad warahmatullahi ta'ala wa barakatuh auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadi wa ala sayidina muhammadi wa sallim an balima alisilamɛw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw wale ɲuman dɔn mɔgɔ minnu se ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu se ma kɛnɛ sɔrɔ darulaw kama an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen de ka tila ka kumakɛla bɛɛ lajɛlen fo min kuma na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen de minnu ma kuma fɛnɛ n ka foli bɛ bɛɛ ye fana ka foli ɲɛsin sikɔrɔni dugutigi ma a n'a alimamiw a n'a marabaga bɛɛ lajɛlen faamaw sira kan k'an ka mɛri fo n'o ye usumani sangare an ma ɲinɛ kɔ ka tila ka dɛmɛkɛla bɛɛ fo ani ŋaniya ɲuman tugu mɔgɔ o mɔgɔ ye dɛmɛ kɛ nin ko in na walima min ye ŋaniya ɲuman yɛrɛ siri nin ko in kɛli kama ala k'a bɛɛ sara kɛ alijinɛ ye o kɔfɛ an b'an baw fo olu minnu ye nin hakililaw sɔrɔ ka organiser groupe shirifila
an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen de ye ka foli ɲɛsin ansari bɛɛ lajɛlen de ma parce que ni ansari bɛɛ de ka ko ye nin tɛ kɛnɛ kura ye nin kɛnɛ in ka yan nin ye kɛnɛ kɔrɔ ye ne hakili la fa de tun bɛ wajilu kɛ a sunkalo tile 10 ou bien 15 de hakili la sigɔrɔni komite tun bɛ wajilu labɛn banbaatɔ bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la nin kɛnɛ in ka yan fa de bɛna wajilu kuncɛ ka dugawu kɛ n'a ma ɲɛ ko b'i sigi o b'a yira k'a fɔ sini kɛnɛ wɛrɛ b'i sigi ala k'a n'o cɛ janya fɔlɔ voilà donc an ma kɛnɛ sigi fa kelen tɔgɔ la fa de kɛra sababu ye k'a bɛn ale ka tile 40 ma fa kɔrɔmuso bɛ Yuma Hayidara fa dɔgɔnin 5 bɛ minnu banna fa kɔfɛ fana k'a ɲɛsin ansari cɛ n'a muso bɛɛ ma minnu y'an ko ala ka wele jaabi la k'a ɲɛsin silamɛsu bɛɛ fɛnɛ ma donc an b'a ɲini ala fɛ wajilu min bɛna kɛ dugawu min bɛna kɛ ala ka kɛ nɛɛma ni kisi nin bɛɛ ma fa minnu bɛ a n'a ba minnu bɛ a n'a balima minnu bɛ k'u kɔɲɔ kalifa ala n'a ka kɛra de la ala min bɛ se ka kisi kɛ ala ka kisi kan n'o ye anw minnu farala ɲɔgɔn k'an b'u dɛmɛ ani n'an ka nafolo ala k'an dɛmɛ k'an zanga lɛdu la hɔrɔnkan ye kelen dɔrɔn de ni ko i bɛ na i jija i ka sa la ni ko i tɛ na i ma bɔ a la pewu n'a sɔrɔ a faamu n bɛ kuma surunya a bɛ hakɛ to salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن شاء الله أنسكر هير الله يا ربي على كانولي هير الله آمين ala kan sutara amin diya malo ani lahara malo ala kan kisham amin amin diya sutara ni lahara sutara ya rabbi ala ko kai amin geresega chamambe ala bola ala ka geresega nyumande amma amin amin ala kan kanda amin kan gadema ya kanda amin amin ala kan do originala amin kan kishe janama amin amin sanugo namore amba nyina ala fe ankara mogo aseido sharif osman madan haidara miya chesire ko be nende mala ka na deme amin o miya chesire ko be dine en koroto yara bala ka na korota amin amin ala ka na sutara amin ala ka na labai amin amin kirana so kama amin salli ala rasul salim sanugo namore sa ambe jama befu mama nana nin kɛnɛ in ka cɛ fara muso ka an ka foli bɛ bɛɛ inshallah sigida in fana a dugutigi ana alimami an ka foli bɛ o bɛɛ lajɛlen inshallah bɛkɛ ka tila ka kumabagaw fo minnu bɔra ka kuma sigikun yɛrɛ kan minnu bɔra ka kuma fa kan an ka foli bɛ o bɛɛ inshallah ani fa yɛrɛ baara ɲɔgɔn a n'a tɔgɔma ɲɔgɔn n'o ye Sulemani Jara ye an bɛɛ b'a dɔn n'a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ ani Solo de bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka foli bɛ Sulemani Jara ye minnu ye kɛnɛ yɛrɛ sigi n'o ye kɛnɛtigiw ye an ka foli b'u ye u ka sirifu kanu na an y'a ɲini Ala fɛ ni kɛnɛ yɛrɛ kama ani sirifu bonya kama ani olu minnu ye diɲɛ ye k'a to yen ka tugu sirifu kɔ a cɛ a n'a muso olu kama hami minnu mana k'anw na Ala k'a bɛɛ dilan sabu sirifu nɔfɛ tugu olu b'i bɔ i ka ko caman de la
k'i bila kisi sira kan maa min tugura o kɔ mɔgɔ min ye shirifuw kanu mɔgɔ min ye fa kanu i y'a kanu ala de kama sabu i y'a sɔrɔ ala de nɔfɛ o tuma o b'a yira o tigilamɔgɔw yɛrɛ fana olu mako b'o dayɔrɔ la an ka foli bɛ o bɛɛ lajɛlen ye banbagatɔw yɛrɛ k'a daminɛ an ba ɲuman na n'o ye Bafina ye kana se fa ni a kɔrɔw n'a dɔgɔninw ma minnu ye an kɔ ala ka hinɛ la su in na an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka dɔ fara u ka nɔɔrɔw kan yarabi ala ka dɔ fara u ka hɛrɛw kan yarabi ala ka dɔ fara u ka hinɛw kan yarabi kaburu in ala k'a nɔɔrɔ ala ka dɔ fara u kan kira n'a so kama salli ala rasul tuma badenw n'i ye kɛnɛ lajɛ shirifuw ka kɛnɛ don kɛnɛ jumɛn don kanu sirifukɛ shirifu an b'aw fɛ aw balolen wa n'aw so ma yɛlɛmana an b'aw fɛ kɛnɛ in sigikun ye o de ye o tuma minnu ye kɛnɛ in sigi ani anw minnu bɛ yan an k'a dɔn n'i bɛ kisi ɲini i bɛ shirifu ninnu de kanu n'i kɛra olu fɛ i bɛ kisi sabu ala yɛrɛ o de fɔ ala kira ye qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah muhamadi a fɔ adamadenw ye n'a y'a sɔrɔ aw bɛ ne ala de nɔfɛ a bɛ seli k'a bɛ ne ala kanu ɲini a bɛ sun k'a bɛ ne ala kanu ɲini a bɛ heji k'a bɛ ala kanu ɲini ko a ye tugu muhamadu la n'aw tugura muhamadu la ka muhamadu kanu ka bɔnnaw kanu ne ala yɛrɛ bɛ aw kanu n'aw tugura muhamadu la ka muhamadu kanu ka k'a fɛ wa ne ala yɛrɛ bɛ kɛ aw fɛ ne ala kɛra maa min fɛ o laban ye jumɛn ye alijinɛ don o tɛ sɔrɔ foyi la fo shirifu kanu ala kɛra muhamadi sallallahu alaihi wasallam don dɔ la larabukɛ dɔ nana kira ma a ko ala kira ma a ko mata saa ko lahara bɛ jɔ tuma jumɛn a ye ala kira ɲininka o la ko alikiyamati bɛ jɔ tuma jumɛn ala kira ko larabukɛ ma yanni k'a fɔ lahara bɛ jɔ tuma jumɛn e yɛrɛ ye mun labɛn lahara kama i ye mun labɛn tari i ka lahara ka nɔgɔya i ye mun labɛn tari i ka kisi jahanama ma i ye mun labɛn tari i ka sɛgɛsɛgɛli ka nɔgɔya alikiyamati kɛnɛ kan ala ɲɛkɔrɔ larabukɛ ko ala kira ma a ko seli caman tɛ sun caman tɛ heji caman tɛ n m'o kɛ ka lahara labɛn n ye min kɛ ka lahara labɛn muhamadu e kanu ani ala kanu ni e kanu ani bɔnɛw kanu o de bɛ n na ala kira ko a ma ko e ka lahara ko nɔgɔyara ka lahara ko nɔgɔyara n'i kɛra ala de fɛ ka kɛ ne fɛ ka kɛ n bɔnɛw fɛ e ka lahara ko o nɔgɔyara o la shirifu kanu dansi t'a la anw y'a nafa sɔrɔ yan ka b'an masa sabu ala kira y'o fɔ sirina aliyu ye aliyu y'a lakali ko ala kira ko ten a ko ni maa min b'a fɛ i den a k'a yɛrɛ nafa ka tila ka fa ni ba nafa ka tila ka du nafa ka sigidaw nafa ka jamana nafa ni mɔgɔ min b'a fɛ den ka kɛ ten ko i k'a kala fɛn saba la
i ka fɛn saba kanu don a la tiɲɛ siga t'o la i b'a fɛ den min ka se k'a yɛrɛ nafa ɔhɔn ka bangebagaw nafa tiɲɛ ka balimaw nafa ɔhɔn ka jamana nafa tiɲɛ ko i k'a kala fɛn saba la Allahu akbar wala o ko alakira ma ko ye jumɛn ni jumɛn ye ɔhɔn alakira fɔlɔla ka min fɔ u ye nam a ko hubbi nabiyikum Allahu akbar a ka nabi ɲuman kanu ɔhɔn a y'o don a denw na Allahu akbar siga t'o la ne muhamadu kanu ɔhɔn a y'o don a denw na siga ni a denw ye ne kanu ɔhɔn ka kɛ ne fɛ ɔhɔn o tuma ne bɛ min fɔ Nam. o bɛ k'o fɛ Tiɲɛ. ni den min y'o mina ka baara kɛ n'a ye Ɔhɔn. o b'a yɛrɛ nafa a b'a fa nafa a b'a ba nafa tiɲɛ siga t'o la sanogo o kɔfɛ ɔhɔn wa hubbi al baiti Allahu akbar ani somɔgɔw kanu tiɲɛ ne muhamadu kɔfɛ ɔhɔn ne muhamadu buwanaw ɔhɔn a y'a jija a ka denw kala olu kanu na tiɲɛ siga t'a la ne den min ye ne buwanaw kanu ɔhɔn o den in b'a yɛrɛ nafa ɔhɔn a bɛ nafa se a fa ma tiɲɛ a b'a se a ba ma ɔhɔn a b'a se du kɔnɔna ma Tiɲɛ. a b'a se balimaw ma Ɔhɔn. a b'a se jamana ma tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar anw y'o dɔn sa o o bɛ kɛnɛ kan o anw kɔni ma alakira ye ɔhɔn an ma hasan ni husseinu ye ɔhɔn o ma an ye ma fatima ye ɔhɔn an ma aliyu ye Allahu akbar ma ye fiyewu nka an ye jɔnni ye ɔhɔn alimu alama Allahu akbar shamsul huda ɔhɔn islahuddin tiɲɛ nuruddin ɔhɔn badiruddin tiɲɛ aseidu sharifu usman madani haidara ɔhɔn siga an y'a ye yira an y'a ye ɔhɔn maa maa y'a kanu nam ka tugu a la ɔhɔn i ye nafa sɔrɔ siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan o a ka baara ɔhɔn dɔw yɛrɛ t'a fɛ fiyewu ɔhɔn nka a ye nafa s'u bɛɛ ma tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar sirifukɛ Allahu o akbar ye alakira bɔnna ye Tiɲɛ. alakira ko k'an ka ale bɔnnaw kanu don an denw na ɔhɔn denw kɛra dugawudenw ye tiɲɛ jɔnni sababu la Ɔhɔn. ni jamana laban in na Allahu akbar serifu sɔn madana hayidara ale don a kelen den k'i sule a fa ye tiɲɛ den k'i sule a ba ye ɔhɔn jɔnni sera ka denmisɛnninw kala a la bi ɔhɔn a seyidu serifu sɔn madana hayidara Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan sabu dɔnnibagabaw dɔw kun bɛ yen ɔhɔn olu ko den k'i sule a fa ye ɔhɔn k'o ye bolibato ye siga i y'a fɔ olu kalanna ɔhɔn olu ko muso k'i sule a cɛ ye Ɔhɔn. o ye bolibato ye Allahu akbar i y'a fɔ k'o ye sɔnni ye siga o tuma ɔhɔn o kɛra min kɛ n'an ye o mɛn ɔhɔn denmisɛnnin bɛɛ y'a kun kɔrɔta tiɲɛ i bi jɔ ka jama i fa kunna Ɔhɔn. i bi jɔ ka jama i ba kunna tiɲɛ jɔnni de nana nin hakilina bɔ denmisɛnw na Ɔhɔn. k'u suli u faw ye Ɔhɔn. k'u faw barakaw ɲini Tiɲɛ. k'u baw baraka ɲini Ɔhɔn. a seyidu sherifu osman madani hayidara Allahu akbar sanogo n badenw nam sirifukɛ an y'a ye ɔhɔn an y'a nɔ ye kɛra kɛnɛ kan a ye min dilan diɲɛ kɔnɔ ɔhɔn bɛɛ y'a ye Allahu akbar yira ka npogotigini ɔhɔn ka jɛn minisipu kɔ ɔhɔn kɛnɛ kan npogotigini Naam. ka jɛn mesi kɔ Ɔhɔn. npogotigini Naam. ka barisow to yen tiɲɛ ka sutara ta Ɔhɔn. k'i yɛrɛ sutara Ɔhɔn. k'i yɛrɛ di ala ma Tiɲɛ. k'i yɛrɛ di kira ma Ɔhɔn. k'i b'i kaburu jɔyɔrɔ Tiɲɛ. mɔgɔ min sera ka hakilina don musow la Ɔhɔn. a seyidu sherifu osman madani hayidara Allahu akbar nka kana fɔ ko kuranɛ dɛ ayi ayi kuranɛ kalannaw dɔw denmuso ka jugu sitana ye tiɲɛ kɛnɛ kan Allahu akbar ka ca o to yen nam o tuma sirifukɛ ɔhɔn a ye baara min kɛ ɔhɔn bɛɛ y'a ye yira o ye ahali bɛti ye ɔhɔn o kɔfɛ n'an bɔra yen ɔhɔn walawala an bɛ na ale yɛrɛ denw na tiɲɛ serifu osman madani hayidara ɔhɔn a denw ye waladaw ye Allahu akbar siga t'o la ka di an bɛɛ lajɛlen ma walawala
den dɔ bɛ yen Nam. i fa ka bon Kabo. nka walahi n'i yera mɔgɔw bɛ tigɛ i fa la Tiɲɛ siga t'a la. Ka ca. den dɔw bɛ yen o fa ye maaba ye nka o bɛ ye yɔrɔ la mɔgɔw bɛ tigɛ fa la Tiɲɛ siga t'o la. ala ma o den di Serifu Sɔmɔdana Hayidara ma Ayi o ma kɛ. Ala tɛ sɔn. a den bɛɛ kɛra nɔɔrɔ ye Tiɲɛ kɛnɛ kan. kɛnɛ jalan kan ka wuli Nam. k'i fa sɔrɔ ala ko la Tiɲɛ. ka tila ka tugu i fa la ala ko la Tiɲɛ. ka fɛn kɛ min b'i fa hakili sigi Tiɲɛ. min b'i fa jɛɲɔgɔnw hakili sigi a sɔrɔ man di dɔnnibagadenw na dɛ Ayi o sɔrɔ man di Sadugu. Allahu Akbar. nka ala ye den minnu di Serifu Sɔmɔdana Hayidara ma Aha. a cɛman a n'a musoman u bɛɛ wulila k'u jɔ ni diinɛ in de ye Tiɲɛ. k'a lase a lase cogo la Aha. o la o fana ka kan ka kɛ walanda ye an bolo Tiɲɛ siga t'a la. Allahu Akbar. Serifu Nam. minnu dan bɛ ala ka hinɛ la Aha. ka kɔn anw ɲɛ Aha. sigi in kɛra k'a ɲɛsin u bɛɛ ma Tiɲɛ. mɛ Muhamadu Madani Aha. o tɔgɔ bɛ fɔ alhamdulillah k'a sababu kɛ Nam. jɔyɔrɔ minnu yera a la Allahu Akbar siga t'o la. a ye baara minnu kɛ Aha. a ye wulikajɔ min kɛ Aha. ala ɲɛsiranya min kun b'a la Nam. o tuma an yɛrɛ de b'o ta sa Aha. ka an yɛrɛ kalan Tiɲɛ. o la Allahu Akbar. Wala wala. sirifokɛ Nam. ala Aha. ala bɛ sɔrɔ de Aha. n'i sɔnna ala ye Tiɲɛ. n'i yɛrɛ di ala ma Aha. k'i yɛrɛ to ala bolo Aha. ala bɛ sɔrɔ ten de Allahu Akbar siga t'o la. o de la a yirala k'a fɔ kunnanja Aha. kunnanja ye jogo 11 Siga. Wala wala. pour k'i kɛ maa kunnandi ye Aha. diɲɛ ni lahara Tiɲɛ. jogo 11 Allahu Akbar. Wala wala. a jogo 11 Nam. i b'a bɛɛ sɔrɔ fa la Siga. Dafalen. an ka kan k'a ladigi Tiɲɛ. a fɔlen ye jumɛn ye Aha. an yakuna zahidan fi dunya Siga. Wala wala. ko a fɔlɔ Aha. a ka sɔrɔ diɲɛ ka dɔgɔ i bolo Allahu Akbar. kunnanja sababu fɔlɔfɔlɔ Tiɲɛ. a ka sɔrɔ diɲɛ ka dɔgɔ i bolo Allahu Akbar. zahidan i mako tɛ diɲɛ la Allahu Akbar. n'a fɔra i mako tɛ diɲɛ la Aha. o kɔrɔ tɛ ko i tɛ si siyɔrɔ ɲuman na Ayi a n'o tɛ kelen ye. n'a fɔra i mako tɛ diɲɛ la o kɔrɔ tɛ ko i tɛ fini ɲuman don Tiɲɛ. n'a fɔra i mako tɛ diɲɛ la o kɔrɔ tɛ ko i tɛ don bolifɛn ɲuman kɔnɔ Tiɲɛ. ni si tɛ Siga. Allahu Akbar. Wala wala. n mako tɛ diɲɛ la Aha. fɛn min tɛ bɛn ala ma Aha. n'o ka di diɲɛ denw ye Aha. i b'i diɲɛ o kɔ Allahu Akbar. Siga t'o la. fa kun jɛna o bɛɛ kɔ Tiɲɛ. O kɛra. Allahu Akbar. a mako kun tɛ diɲɛ la Wallahi. o kɔrɔ de ye ala kota ye fan fan fa tɛ taga ye Allahu Akbar. Siga t'o la. ala tanama ko a da tɛ don a la Tiɲɛ. ala tanama ko a sen t'a la Tiɲɛ. k'a ka denmisɛnniya bɛɛ bɛn ala ko ma Tiɲɛ. k'a fatu k'a to o la fana Siga. Allahu Akbar. Kɛra ten koyi. diɲɛ kun ka dɔgɔ bolo Allahu Akbar. Siga t'a la. o tuma an fana ka kan k'an yɛrɛ ladege o la Tiɲɛ. sabu diɲɛ n'a bonyana i bolo i ka lahara sɔrɔli ma nɔgɔn dɛ Siga. Wala wala. ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam Aha. man ahabba dunyahu Aha. darra bi akhirah Allahu Akbar. a ko maa ma n'i y'i diɲɛ kanu Aha. ko wallahi ko a bɛ tɔɔrɔ lase i ka lahara ma Tiɲɛ. Siga t'o la. O bɛ kɛnɛ kan. mɔgɔ mɔgɔ kɛra diɲɛ fɛ Aha. a bɛ fiɲɛ dɔ bila i ka lahara la Siga. Allahu Akbar. fa ma diɲɛ kanu Ma kanu. fa ye min ɲini Aha. ala y'o de d'a ma Allahu Akbar. Siga t'a la. an minnu ko k'an bɛ tugu a kɔ an minnu ko k'an b'a fɛ o tuma an k'a dɔn fa kun tɛ diɲɛ fɛ an k'o k'an ka waladaw ye an k'o bila an ka npalan kɔnɔ o tuma ba diɲɛ la kɔrɔ wɛrɛ si t'a la min tɛ bɛn ala ma k'o to yen Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar.
wala majanti an bolo waati cogoya kama mɔgɔw sigilen mɛnna kɛra an bɛ waati min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nɛnɛ bi adamadenw na Allahu akbar siga t'a la wala ko lasɔn hɛrɛ ma de ko ye nam ko min ni dan dɔnna a la k'a kɛ ka se a dan na a bɛ fɔ o de ma ko la ka yɛrɛ ma Allahu akbar siga t'o la wala an bɛ foli lase sikɔrɔni dugutigi ma nam ka laban ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka diinɛ ɲɛmaa minnu bi yan ka se an ka imamuw ma tiɲɛ ani diinɛ baarakɛla minnu bi yan an b'u fo danti foli min na Allahu akbar kɔfɛ ka kɛnɛ in sigibaa bɛɛ lajɛlen fo nam cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔw kan mɔgɔ minnu sen u yɛrɛ se kɛnɛ in kɔnɔ yan nam ani minnu ma se yan dɔrɔla kama n'o ka min bi yan an bi u bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ danti foli min na Allahu akbar o kɔfɛ ka na jamiyatul ansardin fo nam n'o ye l'association ansardin olu minnu sigilen bɛ silamɛya ka ɲɛtaga n'a ka kɔrɔta kama tiɲɛ an bɛ o fo la danti foli min na Allahu akbar ka laban ka na groupe shérif la fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ansaru tɔgɔ la ani ansaru kɔnɔna la Allahu akbar sabula n'i ko groupe shérif la nam i bɛna maa dɔw de ta mɔgɔ minnu sɔnna k'u yɛrɛ di ala ma ka fɔ u bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ tiɲɛ u ni a n'u ka nafolo ka bɔ jamiyatul ansardin kɔnɔna la n'o de ye mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka groupe dɔ reformer ka fɔ sherifuw ka ko bɛ se ka ɲɛnamaya u bolo cogo min na ani silamɛya bɛ se ka dɛmɛ u bolo cogo min na ka fara u ka layidu talenw kan n'o ye o ye bayatul islamiya min kɛ ani u ye bayatul ridwan min kɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan olu tila tuguni ka groupe dɔ reformer association ansardin kɔnɔna la n'o de tɔgɔ dara ko groupe shérif la Allahu akbar siga t'a la tuma na an bɛ a baarakɛlaw fo bɛ fo danti foli min na Haidara groupe in sigi kun ye min ye nam ka b'a kunu fo ka se bi ma an ye min y'o la an ɲɛ b'u la o baara de kan tiɲɛ wa siga an t'a ɲɛ la b'u la o sira de kan Allahu akbar Haidara o tuma na foyi ti an bolo nam fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada an ka gɛrɛbuya n'an ka jɔnya foli la ka foli tɔ to masa Alahu subahanahu wa ta'ala ma ale min bɛ se k'u fo ka tɛmɛ anw kan Allahu akbar Haidara o la an filɛ kɛnɛ min kan hakili la an karamɔgɔw de sigi filɛ nin ye an kɛrɛfɛ yan tiɲɛ Musa Adam Sanogo ka fara an karamɔgɔ tɔw kan hakili la sigi in kun ye min ye ala sɔnna a ma olu ye caman fɔ a la kɛra o la anw mana wajulu kama an nana dɔrɔn bonya dɔ kɛra an ye tiɲɛ ka na o bonya de masigi o de ye an se kɛnɛ in kɔnɔ Allahu akbar Haidara ani kana dugawu ɲini kɛnɛ in sigibaaw fɛ nam ka laban k'an ka geribu dugawu k'u ye Allahu akbar ka kɛnɛ in kun cɛ Haidara hakili la o de ye an se yan siga t'a la tuma na groupe shérif la baarakɛlaw o hukumu kɔnɔna la hakili la musow de jara ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛ in sigili labɛn kɛra ka fara cɛw kan tiɲɛ nka particulièrement musow de ye nin kɛnɛ in labɛn o y'a fɔ n ye cogo min na Allahu akbar siga t'a la n'o ye groupe shérif la musow ye olu don ka fara sikɔrɔ ni comité ansardin kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na Allahu akbar Haidara mɔgɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a bɛɛ k'i yɛrɛ de ye tiɲɛ siga t'o la o kama kuma in bɛ an da fitinin don fɔ da la mɛ a ka bon wale la siga Allahu akbar fitinin don fɔ dala la nka a wale ka bon Allahu akbar siga t'a la n'a fɔra ko kɛnɛ in i b'a fɔ ko kɛnɛ jumɛn a bɛ fɔ ko an sigi in filɛ wajulu kɛ kɛnɛ kan tiɲɛ n'o de ye ka ɲɔgɔn bilasira yanni lahara cɛ an bɛ se ka ɲuman min kɛ yan an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ yanni lahara cɛ Allahu akbar siga t'o la hakili la wajulu kɛ kɛnɛ sigi kun ye nin de ye tiɲɛ siga t'a la o la an bɛna tali kɛ sisan ni wajulu kɛnɛ sigira a bɛ sigi jɔnniw ye an bɛna tali kɛ o de la sisan siga t'a la ne hakili la ni jimi fɔla sara
ni jeme fola o ye jeme fo barata kana kana naye kana fo jeme fola shukuna o manga bali mala Allahu akbar sikatula ni bala fora sara nu ye bala ta kana kana fo bala fola shukuna hakilla o manga bali mala Allahu akbar sikatula nga ni commerçant sara ni mami ye jembe takata ta fo ye kuma do la bi jalaki Allahu akbar ye gasige ko be ni chugo de la je ni joye minke ibo de soro Allahu akbar sikatula ni ye min nyini ibo de soro je o be keneka aidra ola wajulu min vle asigi vle che min dogola no e Muhammad Madani Haidara hakla ni wajulu nzigira asigira asigi baye je sikatalla ni jembe de kun fora la o me se ka bala na barsa blanto do ala Allahu akbar sikatula aidra ni bala ni ngu fora la o se ka bala na barsa bla on nyaaye ale o keleke ya na kasila hara Allahu akbar sikatalla aidra ni fe o fe kera la mindi abo alay o bi bali on na barsa bla le ya ka nyin la bo ke nam ala ka bara bi se ka ke chugo mina adama de on bi se ka nya chugo mina Allahu akbar aidra sikatalla ola nay demise o vene ya fe ya ka fara kene nzigi bawka o bi anniso ja barsa bla ka nga ke je sikatalla muna andi kuma an kun fe Allahu akbar neni koroke ka wajulu laban no de abi wajulu laban min ke ne bi kene min ka o kera lafiya bugu Allahu akbar sikatalla o kofe ne bora ni ntara gana aidra o de kera ay wajulu laban min ne badara nyana o de kero yi Allahu akbar mo ko bi jumena wajulu laba kote ay min vo wajulu laba ke oro la mako bode la Allahu akbar aidra ola ni demise on yi o keneka kam mo o sigile o keneka je o ben ni so jabar sabla e fe min vo ba jira ko no borala sikatalla aidra Allahu akbar uli baldo de wallahi ado aka kuma bela jele bolla minka nam deum bi se ka ke duga de chugo mina deum bi se ka do ko ma bosa fe ka chugo mina ku temena sira do de fe no yu masa o kasirai je sikatalla ala ka latige konna la koni ko demisenu ngasi ko do anga jamana en kono pour que o ka ke sininye sigi ya mulu Allahu akbar sikatalla aidra ola naye jenu yi naye demisenu yi a ke fara muso ka obi aniso ja je aye fe min vo anobora bora keneka aidra o demisen kundai Allahu akbar nga ka fara toka nam afoiti min dugura nini aw konna o be keneka wallahi mami ka demsena di alama ki yera di alama je ki yera kulu alay je ka fenge alay ala bi so ka cew kulu e ala bi so nga muso kulu e ka fengi hal niti nyena sikatalla Allahu akbar aidra akbar ma ba ke me bisa o ka kle binani ma to do ay o te do kacha nga envle mi nga kle binani la kle binani nzigili aya nyeshigi yani biche Allahu akbar anya sigrafe ode kama ngo mimbanda ni mai minge ibaki yere kuma fitini ndonga ni mbela jile de wulla konnala sikatalla Allahu akbar wala be ni chugo ndela de mumi aw ni ne ka aw menu mbi wajulu ke orola aw menu ya ka bara bla kana aw sigi ka bi chedo ka klibina ni nyine maya ala ka islamia to kola ala ka dine to kola otuma na chesiri de binde ni aw ka ambi se ka bara ke chugo mina sikatalla aidra arsa bla ne ne ya do ka ba ko ala ko ko bambe boya siga obeke Allahu akbar wallahi ala ko chugo di ko abi aw ni ne be boya sikatalla otuma na ambela jile sigile do aka ka foko ko in laba yi baniti Allahu akbar anga nga jumenge sa yani baniche
foyi tɛ ne labɛn tɛ Allahu akbar odu a bɛ kɛ cogo di naam n'i ko maa ma baara kɛ baara bɛ kɛ cogo di tiɲɛ wala wala f'i k'o fɔ a ye ka d'a kan dɛ wallahi silamɛw an ka segin ala ma n'o kɛra an bɛ niyɔrɔ sɔrɔ an ɲɛ lahara min ka bon Allahu akbar sigatalla olu b'a dɔn dɛ wallahi maa foyi tɛ yen min bɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara fo n'i y'a ɲɛsigi diɲɛ na Allahu akbar sigatalla o kama imam ali haramala wajaha wala wala cɛ min ni ala y'a a ɲɛda sanuya a ma sujudu b'i boli ye ay fiyewu o ma kɛ Allahu akbar kamalen dɔ nana f'e ye ko a mago bɛ a k'a bilasira n'o de ye k'a ladi tiɲɛ k'a bilasira Allahu akbar a bɛ se ka lahara sɔrɔ cogo min na imam ali k'a ladi dakuruɲɛ dama damani a k'o fɔ a ye pour que ale bɛ se ka miiri kuma in na yan'a sa don cɛ siga Allahu akbar ali y'o ko a ma dakuruɲɛ kelen a ko kamalen ma ko ne soyez pas celui qui espère l'autre monde sans faire de bonnes actions sigatalla dakuruɲɛ kelen a ko kamalen ma ko kana kɛ maa ye fiyewu maa min bɛ lahara jigiya k'a fɔ a bɛ nɛɛma sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma baara ɲuman kɛ diɲɛ na yan Allahu akbar sigatalla a bɛɛ lajɛlen de bɛ nin kɔnɔ Allahu akbar kana kɛ maa ye fiyewu maa min b'a miiri k'a fɔ ko ne bɛ lahara sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma baara ɲuman kɛ diɲɛ na ni wuli bali ne kun hakili la a bɛna seli fɔ a ye walima a bɛna sun fɔ a ye ou bien hiji walima jaka Allahu akbar walima sɔgɔma o sɔgɔma i ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah wurudi non Allahu akbar a ko kana kɛ maa den ye min bɛ miiri lahara la k'a fɔ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara ko in na ka sɔrɔ diɲɛnatigɛ min n'a b'a kɔnɔna la a ma baara kɛ yan Allahu akbar aydara ni wuli bali o la n'a ye baara ɲuman ta sisan an bɛna lajɛ jumɛn de nafa bɛ an ka diɲɛ na anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se ka mun hɛrɛ kɛ maa ye i bɛ se ka mun ɲa maa ye ka sɔrɔ k'a ɲa i yɛrɛ ye kɔni Allahu akbar ni wuli bali Allahu akbar ni fila de don ni ye hɛrɛ min kɛ maa ye i b'i tɛgɛ ja k'a makɔnɔ de n ye ɲumanya kɛ karisa ye wa a bɛna ɲuman barikada n ye walima a bɛna segin i ma walima ne bɛna hɛrɛ sɔrɔ a la hali ni cɛ m'a da wa kan fo sigatalla maa kan ka baara k'o de kama wallahi ni wuli bali i bɛ baara kɛ n'i ye hɛrɛ kɛ maa ye ne bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a la ka sɔrɔ hali ni a tigi m'a da wa k'a fɔ ko karisa ye nin kɛ n ye ni ci Allahu akbar ko n'o kɛra ni maa min sera k'o baara kɛ diɲɛ na yan ko i k'a dɔn e bɛ nin yɔrɔtigiw la lahara sigatalla aydara o la n'an y'o baaraw ta k'a lajɛ an bɛna jumɛn ni jumɛn ye o kɔnɔna la a bɛ fɔ o de ma kojugu l'éducation baara ɲuman kɛ foyi t'a kɔnɔna la ni éducation tɛ sigatalla éducation ti yɔrɔ o yɔrɔ la ala ti sɔn fiyewu ɲuman ka kɛ du o du ni éducation t'a kɔnɔna la dutigi ti lafiya la a denw ti lafiya la sigatalla lafiya tɛ éducation de bɛna ni bonya ye éducation de bɛna n'a ye den b'a dɔn nin y'a mansa ye éducation de bɛna n'a ye mansa b'a dɔn ko nin ye n den ye hakɛ dɔ de b'a ni ɲɔgɔn cɛ éducation de bɛna n'a ye muso b'a dɔn ko nin ye n cɛ ye o kama hakɛ min bɛ yen n b'a dafa mais ni éducation ti ye kaba dɔrɔn a fɔ k'a bɛɛ zéro ye o tuma na an bɛna ko in bɛ sigi jogo de ma i mana hɛrɛ min kɛ maa ye ni maa ko a b'a sara i ye hali n'a ma da wa e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye nin sara ye o ye jumɛn ye n'i ye maa ka nafolo to yen i bɛ se k'a suɲɛ a ma se a ka taa mikoro ta k'a fɔ arajo la ko karisa kun kan ka n ka nafolo suɲɛ a y'a to yen hali n'a m'i remercier i jogo ani ale yɛrɛ bɛna bonya min kɛ ka ɲɛsin i ma o b'o remerciement d'i ma ka sɔrɔ a ma da wa jumɛn ye baara kɛ sisan jogo i ye commerçant ye yuruku i bɛ se k'a kɛ bɛɛ b'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔna la fɛn min ɲɔɲalen don anw fɛ yan o ye yuruku ye n'i kɛra commerçant ye f'i ka fɔri yuruku la n'i ma fɔri o la dɔrɔn a bɛ fɔ k'e ye petit pion ye o tuma na
i ka client minnu bɛ n'u b'u jigi da i kan n'u ka danaya bi i kan n'u nan'i fɛ i b'u ka fɛn d'a ma jɛlen na hali ni olu m'u da wa k'a fɔ commerçant ma ko i ye ɲumankɛla ye i yɛrɛ b'a dɔn i ye ɲumankɛla ye bari sabula olu ti bɔ e fɛ yen kun k'a fɔ u b'u ɲɛsin maa wɛrɛ fɛ yen siga t'a la Allahu akbar Sandugu o tuma na ko ninnu bɛ tan de Allahu akbar donc i b'i jija i bɛ ɲuman kɛ diɲɛ na n'i ye ɲuman kɛ yan o tuma na o ɲuman in yɛrɛ bi remerciement bi di e ma k'a sɔrɔ hali ni maa ma da wa k'i fo Allahu akbar siga t'a la jango n'i ye maa min jigi tugu n'o k'i ma k'i ni ce fɛn jumɛn bɛ yen min b'o bɔ foyi y'a dan ye an y'a ye k'a fɔ an ka baara ninnu si t'an nafa lahara fo n'a kɛra an ka baara kɛ diɲɛ na o baara ye jumɛn ye k'an jogo ɲa ala danaya kɔfɛ k'an tilen a banna an dalen kɔ ala k'a fɔ ko ala ye kelen ye muhamadu y'a ka ciden ye o kɔfɛ an ka jogo baara kɛ kɛnɛ kan ni wulibali o de b'an nafa diɲɛ na yan wa i k'a dɔn o de b'an nafa lahara siga t'a la Aïdara wulibali don dɛ silamɛya bɛ ni pied 5 de kan les 5 piliers d'islam silamɛya sigin bɛ pied 5 min kan ninnu de tun kɛnɛ kan a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ka da la k'a fɔ ala ye kelen ye muhamadu y'a ka ciden ye Allahu akbar wulibali a filanan ye jumɛn ye ka seli jɔ a sabanan ye ka sunkalo sun a naaninan ye ka jaga bɔ a duurunan ye ka taa heji n'a sekeri ye Allahu akbar odo silamɛya sigin bɛ nin pied 5 de kan bon o tuma na n'an y'a ye ko silamɛya sigin bɛ pied 5 de kan déjà que silamɛya tɔgɔ bɛ yen k'a fɔ ko l'islam est fondé sur 5 piliers o tuma na an bɛna ɲininkali kɛ islam yɛrɛ ye jumɛn ye qu'est-ce que est l'islam an bɛna jumɛn ye o tuma na n'a fɔra ko silamɛya de jɔn bɛ ninnu kan an ka hadisa sagalenbaw la an ka hadisa belebelew la bolofalen don hadisa minnu na n'o ye sɔhihu bukariw ye sɔhihu musilimuw ye ka taa se hadisa tɔw bɛɛ lajɛlen ma an bɛna ye a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a fɔ ko silamɛya sigin bɛ jɔsen 5 de kan ko silamɛya de sigin b'a kan a ma fɔ ko nin jɔsen 5 bɛ silamɛya kan dɛ la ko silamɛya de sigin bɛ ninnu kan ninnu de y'a fondement ye o tuma na ni nin kɛra a fondement ye n'o de ye a sigila ye a bɛ jɔ min kan n'o kɛra o ye o tuma na silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye a bɛ fɔ o de ma ko l'éducation a bɛ fɔ o de ma ko l'éducation n'i ye nin jɔsen 5 baara ni éducation t'a kɔnɔna la a bɛ fɔ o ma ko 0 kabi diɲɛ na i yɛrɛ b'a 0 dɔn yanni lahara cɛ commerçant min bɛ seli fo k'i ten fi tewu seli fɛ nka i b'a la ka maaw namara i b'a la ka maaw gosi i b'a dɔn k'a fɔ silamɛya kɔni dɛ selila min n'i birilen don misiri kɔnɔ i ti bɔ misiri kɔnɔ fiyewu ni sunkalo jirila i b'a bɛɛ lajɛlen sun ka bɔ o la tuguni ka na san kalo 12 bɛɛ lajɛlen sun k'a ban pewu fo tile 2 n'o de ye seli ɲini ni seliba ye maa minnu b'o kɛ e k'o bɛɛ dafalen b'i bolo i y'o sunba in bɛɛ kɛ saya kɔnɔna la mɛ i ka tila k'a ye e b'a la ka dabali jugu kɛ adamadenw na i b'a dɔn k'a fɔ k'i ka sun ye fu ye o tuma na jumɛn ye tiɲɛ ye sisan jumɛn ye tiɲɛ ye sisan a bɛ fɔ o de ma ko éducation éducation ye jumɛn ye o de ye silamɛya yɛrɛ yɛrɛ ala ye silamɛya min di muhamadu ma ale ye salatu wa salam a y'a ci ni min ye ni kira tɔw bɛɛ lajɛlen cilen kɔfɛ a ye kelen min di muhamadu mustafa ma a bɛ fɔ o de ma ko éducation a bɛ fɔ o de ma ko jogo kira mangutura kuranɛ kɔnɔ a mangutura ni nin de ala ye kira mangutu kuranɛ kɔnɔ a y'a mangutu ni nin de kuranɛ mun bɛ bɛn ala y'a mangutu yɔrɔ min na a y'a mangutu ni nin de a ko muhamadu ne yɛrɛ bɛ kabakoya e muhamadu la e muhamadu sigin bɛ jogo belebeleba kan o kɔrɔ ye jogobatigi dɔ ye ni ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kɛtɔ ye ka kira mangutu kira belebele min ale min y'a bila ye ale min ye seli d'a ma ka sun d'a ma ka hiji d'a ma ka jaga d'a ma a ma mangutu ni ninnu si ye dɛ ko a sigin bɛ jogo belebeleba de kan ko jogo belebeleba muhamadu la o tuma na an karamɔgɔw silamɛw a bɛ wajibiya ni aw bɛɛ lajɛlen kan jogo in an bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na déjà ala ye seli bila ye ala de ye sun ninnu bɛɛ bila ye ka ninnu bɛɛ lajɛlen bila ye an ka batow la mais a ye kira mangutu ni jumɛn ye o ye ala labato ye
o tuma na abi wajibiya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ka ala labato in ye jumɛn ye ka fara an ka batow kan pour que an ka batow ka nafa ɲan ye an k'o sira taama silamɛya ti fɛn ye ko i b'i kɛrɛ jɛngɛ ka min fɔ maa ye an ka ɲɔgɔn ye o tɛ silamɛya la an ka don misiri kɔnɔ o tɛ silamɛya la silamɛya ye kɛnɛ kan de ye n b'a bɔ n dufa kɔnɔ 5 minutes k'a d'i ma i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn b'i bolo éducation ye jumɛn ye i ka da la k'a fɔ ko ala ye kelen ye i kana fila fara ala kan a bɛ fɔ o de ma ko éducation n'o tɛ ka seereya k'a fɔ ko ala bɛ yen e bɛɛ lajɛlen b'o dɔn e b'a dɔn min y'i fa da kɔni o tɛ e kɔni i fa n'i ba olu kɔni ye e kɔni bange i wolola ka sɔrɔ olu bɛ yen nka jɔn y'olu da n'i ko i mɔkɛw o tuma na i mɔkɛw ɲininka jɔn y'olu da a tɛna segin ala ma o tuma na n'i seginna ala ma i bɛna dɔn k'a fɔ ko ala kelen dɔrɔn de bɛ i bɛna da la k'a fɔ ko ala kelen dɔrɔn de bɛ filanan jumɛn bɛ yen min bɛ tugu o la n'o ye muhamadu rasululayi n'o de ye ka da la k'a fɔ ko muhamadu ye ala ka ciden ye mɛ i bɛna da o la o tɛ yɔrɔ jan ko ye muhamadu fa tɔgɔ a ba tɔgɔ o bɛɛ sɛbɛnlen bɛ sɛbɛnfɛnw na kuranɛ min b'i bolo n'i b'a la k'a suraw kala i ka seli kɔnɔna la o jigira muhamadu de kan o tuma na n'o jigira k'o jigira muhamadu de kan i na da la k'a fɔ ko muhamadu kɔni ye ala ka ciden ye barisabula a ma jigin mɔkɛ kan a ma jigin i fa kan o tuma na a jigira min kan i b'a la ka min kala i ka seli kɔnɔna la i b'a dɔn k'a fɔ o ye cɛ min ye a bɛ fɔ o de ma ko témoignage seereyali kɔni seereyali jumɛn bɛna jogo don a kɔnɔ sisan ne dara la k'a fɔ ko ala ye kelen ye min ye n fa da a bɛ n fa fa min ye n ba da wa a bɛ n baw fa o tuma na i bɛna da la k'a fɔ ko ala kelen dɔrɔn de bɛ yen ala wɛrɛ man ka bato o kɔ dɛ n musow man ka kɛ ala ye dɛ n denw man ka kɛ ala ye dɛ n ka maradenw man ka kɛ ala ye dɛ ala kelen dɔrɔn de kan ka minɛ o tuma na ba a bɛɛ lajɛlen na ni min banna ala la a bɛ fɔ o de ma ko jogo donna témoignage kɔnɔna la seereyali kɔfɛ a bɛ fɔ nin yɔrɔ in de la ko jogo donna a la silamɛya de bɛ ka don a la tan ni a sigi piyew ye o tuma na silamɛya de bɛ ka don a kɔnɔna la n'o ye jogo ye filanan ye jumɛn ye ko n'i dara la k'a fɔ déjà ko ala ye kelen ye muhamadu y'a ka ciden ye o tuma na ala ko i ka layidu ta ale i k'a fɔ i tɛ fila fara ale ala kan i tɛ suyɛni kɛ i tɛ suyɛni kɛ a filanan filɛ mɔgɔw ta ye min ye o to ye min ye halala ye o ta selila joli joli jeni na anw ka quartier kɔnɔna la o tuma na o tun tɛ seliya sunkalo ko kuma fɔ olu ye o tun t'a kalama ko hiji bɛ kɛ magande ye mɛ mun ye tasuma don o la silamɛw de kun tɛ silamɛw de kun tɛ jogo de kun t'u la fiyewu jogo foyi kun t'u la n'o tɛ maa min ye layidu ta ala ye k'a fɔ ala ma ne tɛ suyɛni kɛ n'i fɛrɛla walita ma i na fɛrɛ dasi ye i ka layidu yɔrɔ i hakili bɛ jigin yen an ka taa ɲɛfɛ a sabanan ye jumɛn ye ko i k'a fɔ i tɛ jɛnɛya kɛ i bɛ layidu de ta ala ye nin ye jogo de dontɔ ye témoignage kɔnɔna la sisan seereyaliw kɔfɛ nin ye jogo de dontɔ ye a kɔnɔna la o tuma na u tɛ taa ka ɲɔgɔn don cogo min na a bɛ ten de fo lahara n'i ko silamɛya i ko a jɔsenw i ko silamɛya yɛrɛ i ko jogo o tuma na jɔsen minnu bɛ yen n'o ye la ilaha illallah muhamadu rasulullah ye i n'a fɔ n bɔra k'a tɔw fɔ aw ye cogo min na u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ de u tɛ ɲɔgɔn bila ni maa min kɛra silamɛ i bɛ alabato kɛ ni maa min kɛra alabatokɛla ye i bɛ alabato kɛ u filaw de bɛ ɲɔgɔn na maa foyi tɛ min bɛ kɛ silamɛ k'i tɛ seli aw ye yɔrɔ jumɛn ko n'i kɛra silamɛ k'i ka seli bila o bɛ min nka anw kɔni ye seli ta k'a fɔ an b'o kɛ mɛ min ye jogo ye an y'o bila an nana ye jumɛn ye ko an t'an denw fa
balaw min do a bɛ kɛnɛ kan ne kɛnɛ kan Allahu akbar wala wala an t'an denw fa balaw min do a bɛ kɛnɛ kan anw ka jamana in kɔnɔ yan a ye convenience belebele bi anw fɛ yan mais ala bɛ nin jigi kuranɛ kɔnɔna la waati min na Muhamadu Mustafa k'ale salatu wasalam ala bɛ nin fɔ a ye waati min na o kɛra Maka kafiriw kumana min na n'u tun ye denmusow sɔrɔ u tun bɛ t'u ɲɛnama don dingɛ kɔnɔ Allahu akbar k'u tɛ se ka baara kɛ wa n'i y'o to i fɛ yen la u na ɲamaden kɔnɔ ta k'a wuli i fɛ yen Allahu akbar n'o kɛra e ka du danbe tiɲɛna ko gɛlɛya bɛ sɔrɔ o kan denmuso ninnu fɛnɛ tɛ se ka balo Allahu akbar nka n ka kuma mago bɛ min na dɔrɔn nin jigira Makan kafiriw de kan minnu ko ko ala ti minnu k'u ti ala fɛ minnu banna ka tugu Muhamadu nɔfɛ Allahu akbar ala ka sɔrɔ ka nin jigi Muhamadu ka a f'u ye ko ni minnu dara ni ala la u kana layidu ta sa u ka layidu ta k'a fɔ k'u t'u denw faa siga t'a la Allahu akbar o bɛ anw fɛ yan Allahu akbar k'u don k'u balo n'u kɔrɔbayara ka kodɔn waati min na ka t'u don dingɛ kɔnɔ o b'anw fɛ yan nka min b'anw fɛ yan o man jugu n'o ye k'a fa depuis a ma bɔ i kɔnɔ anw ka balaw ka jugu ka tɛmɛ olu ta kan anw ka balaw ka jugu ka tɛmɛ olu ta kan o tuma na o kun y'an naaninan ye i kana maa fa i den fa kɔni a duurunan i kana namara k'i sen kɔrɔ i kana k'i bolo kɔrɔ o tuma na maa min bɛ misiri kɔnɔ maa min kɛ bɛ misiri dun ye i bɛ bɔ misiri kɔnɔ i bɛ taa maaw namara aw yɛrɛ k'a lajɛ est ce que seli minɛlen don seli minɛlen don kira dun ko ale salatu wasalam maa o maa y'i jɔ ka kibaru fili ala ye n'o de ye ka seli jɔ ka iriba nafolo walima yuruku nafolo dɔrɔmɛ kelen y'i kunna ko bilahi ala mago t'i ka seli la ala mago t'i ka seli la ala mago t'i ka seli la iriba nafolo dɔrɔmɛ bi maa o maa kɔnɔ ala mago t'i ka seli la o tuma na a fɔra k'an ka namara dabila senkɔrɔ namaraw b'o la bolokɔrɔ namaraw b'o la ko an k'olu bɛɛ dabila n'o kɛra an ka seliw bɛ minɛ an bolo n'o kɛra an ka hijiw bɛ minɛ n'o kɛra an bɛ jɛgɛ minnu bɔ olu bɛ minɛ a wɔɔrɔnan ye jumɛn ye ko ni Muhamadu Mustafa y'i bila baara ɲuman min na i k'o kɛ a bɛ fɔ ne ma ko silamɛya ni Muhamadu y'i bila baara ɲuman min na i k'o kɛ a bɛ fɔ o de ma ko silamɛya o tuma na silamɛya bɛ dafa yan de ni layidu taara ka fara su ni seli ni hiji ni jaga kan ka fara témoignage kan n'o ye la ilaha illallah Muhamadu rasulullah ye n'i ko silamɛya dɔrɔn i ko l'éducation n'i bɔr'o la dɔrɔn i bɛna pilier la n'o y'a jɔsenw ye jɔsen 5 kɔni ni maa o maa sera ka éduquer ni maa o maa sera ka jogo in matarafa i tɛ dɛsɛ fiyewu ka ni éducation ka pilier tɔ kɛ o tuma na a bɛ fɔ o de ma ko silamɛya o la hukumu kɔnɔna la an t'a ɲini ka kuma jɛ papier dira an ma an bɛ kuma surunya ka dugawu kɛ nabaw ye ka jira maanifinw na an nisɔndiyalen don kɛnɛ in kɔnɔ ni kɛnɛ in sigibaw ye an nisɔndiyalen don danti nisɔndiya min na an b'a dɔn a sigikun ye nɛɛma min ye ka ɲɛsin sirifi su bɛɛ ma ka fara silamɛ su bɛɛ lajɛlen kan an b'a dɔn k'a fɔ a hinɛ b'u sɔrɔ barisabula a ma sigi ni foyi ye fo n'a kɛra ɲuman dɔn de ye ani ɲuman segin de ye ɲuman kɛbaaw ma a ma sigi ni foyi ye fo n'a kɛra ni gansan ye o la an b'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ yan an tɛ ŋaniya foyi siri yan ala bɛ sɔn ka min bi o ti kɛ an b'a dɔn an tɛ ŋaniya foyi siri yan min bɛ bi o ti kɛ a sigida minnu kama ala bɛ sɔn olu kama k'an ka diɲɛ ɲɛ ala bɛ sɔn olu kama k'an ka lahara ɲɛ an bɛ hakɛto ɲini an ka maakɔrɔw fɛ u sigilen mɛnna nɛnɛ la ka yafa ɲini u fɛ u ka laban ka dugawu kɛ an ye an yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka dugawu k'u ye ka ɲini ala fɛ maa minnu ye nin fɛn organiser an b'a ɲini ala fɛ a dɔrɔmɛ bɔra maa o maa kunna yarabi an ma ala kana sɛgɛn s'u ma an b'a ɲini ala fɛ maa o maa sera kɛnɛ in kɔnɔ yan hami min b'i la min ni ala ta b'i bɛɛ yarabi an ma ala k'a bɛɛ dilan
labango ɲuman bi ala bolo ala k'o di ni aw ma amin amin ala sɔn sutura bi ala bolo yarabi ama ala k'o di an ma amin amin ala sɔn ala ka sini kɛnɛya d'an ma amin ala k'an kɔrɔta amin silamɛya ala k'a dɛmɛ amin ala k'an ka dɛmɛ ba ye amin amin ala k'an fatu silamɛya kan amin ala k'o k'a ka alaya bonya kama amin kira na sodingo kama amin sɔlla rasul karim wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillahi rabbil alamin an badenw nin de ye kumaw ye an ye min sɔrɔ aser sherif usman madani haidara denkɛ badara ali haidara a ye minnu fɔ an ɲɛna hakili la faamu sɔrɔla a la an bi ala deli ala k'an ka haju ala k'a dila ala k'an ka laɲiniw ala k'o sabati duwawu minnu kɛra ala k'a minɛ ala ka san caman ala k'o jira an na jirala k'a fɔ nin baara in tɛna kɛ a laban ye an bi ala deli ala ka san caman ala k'o jira an na ala k'o k'an y'a ka alaya kama ala k'o kɛ mustafa bonya kama sɔlli ala muhammadin wa ali aw k'an bɛɛ wagati wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu shukran ni sanu ni wariye donga sere more donga ka fusa ni sanu ni wariye